kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye alamisa ye juin kalo tile 13 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijakulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Mugu purunta dɔ puruna a kɛra sababu ye ka maa fila k'olu bɔnɛ a nin na a kɛra kunungo Menaka ale kɔnɔna na. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye tile 3 sangabonda a sigi mugujugu ci o kɛlen kɔ Sobamda Sanga ale dafɛla na Bandiagara cercle a bɛ o kofɔ Mopti region. San 2020 Mali ale bɛna usine belebele sɔrɔ mun bɛna ɲaman bayɛlɛma ka kɛ maamagoɲafɛnw ye. Donc barla kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛli la dante aw la koyi. An bɔra ko de fɔ sisan dugujukɔrɔ mugu purunta dɔ ale puruna maa fila bolo kunungo a kɛra nɛgɛ kaɲa fu waati Menaka siraba dala siraba belebele min bɛ tɛmɛ Menaka fɛ ni siraba muganan don ni maa fila mugujugucila jatigɛwale kɛbaw don koyi olu de taara k'u bɛ taa mugu purunta in don dugu jukɔrɔ a puruna u yɛrɛ bolo a kɛra sababu ye kelen a ye o tigɛ kelen a ye o bolo kelen tigɛ de ka o da jukɔrɔla ko o walankata ka bɔ a la u tun bɛ taa ni ne don dugu jukɔrɔ a tun bɛ kɛ sababu ye wolomasiri tabaw tɛmɛtɔ yalima jamanaden kana bilalenw tɛmɛtɔ olu maa yɛlɛ a sanfɛ a bɛ purun n'olu ye a maa kisita o yɛrɛ ka dɔgɔn. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye tile 3 sangaboda a y'o sigi Mali kɔnɔ yan. Tile 3 sangaboda min n'a bɛ dabɔ kabini surɔ nɛgɛ kaɲa fu waati jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ko k'o kɛ tasibila kɛnɛ ye ka ɲɛsin maaw ma minnu fatura mugujuguci senfɛ ntɛnɛndonya tɛmɛlen Sobamda n'ale bɛ sanga dafɛla na Bandiagara cercle Mopti region. Nin kunnafoni in dira minisiriw ka ladala ɲɔgɔnna jɛrɛ o kuncɛlen kɔ Kuluba faama dagayɔrɔ la. San 2020 nata in Mali ale bɛna usine belebele sɔrɔ usine min n'ale bɛna yɛlɛmali kɛ ɲaman na ka o kɛ maamagoɲa fɛn wɛrɛw ye nin kunnafoni ninnu dira sɔgɔmada in na nanjigiso dɔ la Bamako yan a kɛra Katura o ɲɛminɛ ni musolaka don Sula Konate ani directeur pays Prudence Dognon o ɲɛkɔrɔ a usine ba in a ka musaka waleyata o bɛna taa bɛn sefa wari miliyɔn 500 bɔɲango de ma. Katura ale de bɛna kɛ usine belebeleba in tɔgɔ ye a kɔni bɛna kɛ sababu ye maa 100 bɔɲango olu bɛna baara sɔrɔ a kɔnɔna na baara min n'o ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen ye ani maa ba caman olu bɛna kɛrɛfɛ meriw baaramisɛnninw kɛ a dafɛla na. Wulikajɔ o bɛ senna jamana fagamarabaw fɛ yaasa fɛn min ye maa ba 100 bɔɲango faaba kɔnɔ yan a n'a dafɛlan olu bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la o wulikajɔ o bɛ ka kɛ Somapep SA ani Somajep SA maaw de fɛ kunungo u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma u y'a jira k'a fɔ baarabolo olu kɔni bɛ senna kabala baarabolo o bɛna kɛ sababu ye a bɛ ji nɔgɔya maaw ye kosɛbɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ fɔlɔ anw bɛ worobinɛ don an ka so 24,000 ko 20 bɛɛ de bɛna bɔ a la k'a kɛ 4000 ye ji a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a yɛrɛ welewele dakanw olu baaraw kɛra jamana fangamarabaw fɛ. Farafina bondakun kan an b'a jira u la k'a fɔ kɔnɔwari ani Ghana ninnu ye jamanaw ye minnu dɔn bɛ ni kakao o sɛnɛli ye ko u bɛ n'u ka kakao feereli k'u bɛna a ɲɔngiri fɔlɔ fo ka taa se waati nata wɛrɛw ma wa o ɲɔngirili feere in k'o bɛna kɛ ka taa se u ka kakao bɔtaw ma fɔ octobre kalo san 2020 nin jamana fila in k'u bɛna nin kɛ yaasa u ka kakao n'a bɛ bɔ ka feere nin kɔ a ka se ka kɛ sɔngɔ ye sɔngɔ min n'a bɛ u nafa yaasa kakao sɛnɛlaw u fana bɛ se ka damu da u ka baara la cogo min na. Ni ne bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijakulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔrɛ la misirikaw ka kamalen fimani kale bi dunya in na alamisa juin kalo tile 13 san 2019 ni Ala ma ka jɔnya na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka dɔgɔkun kunnafoni labanw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal banbara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal banbara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛɛ sini ni Ala sɔnn'a ma. Maraka faama ka bi journal banbara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.